filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na a bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence Wolomasiri tabaw olu ka dagatigi n'o ye Elize Jean Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa armée wulikajɔ kɛ kalo tile 6 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bamajɔlen wale kaba minnu kun dogolen don Urumodikaw fɛ yen Gumuzungu n'o bɛ Moti marabolo kɔnɔna na ka ɲɛsin olu ma baara in y'a to sa Bamajɔlen kaba maa 10 ɲɔgɔnna olu bɔnna n'u na n'u ka bolominɛw n'u ka moto fa wɛrɛw fana fɛ sa wulikajɔ fana kɛra min ye Gumuzugukaw fana fɛ yen ka ɲɛsin o Bamajɔlen kaba kelen dɔw ma u ka bolominɛw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen halaki Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Elize Daw ye a ko lakana ni basigi ko o ɲinini baaraw bɛ sen na min y'an ka Wolomasiri tabaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn Baɲangarakaw ka gouverneur ale y'a yira sa k'a fɔ ko Baɲangara kɔni dugu dama dɔw bɛ yen olu ye degun sɔrɔ kosɛbɛ Jalasagu ale kɔnɔna na min ye maa caman gouverneur ka bataki la a y'a yira sa k'a fɔ k'olu fatura duguden caman fana joginna min ye hali sɔrɔ tuguni welewelema dara Korikaw fɛ yen ale ni marabolo wɛrɛw fana bɛ yen fana olu dugu kɔnɔna na sɔrɔ tuguni u y'a yira sa ko Bamajɔlen wale kabaw kɔni ye wulikajɔ kɛ ɲɛsin ka se olu dugu kɔnɔna ma Dɔngɔnɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na bi Baɲangara n'a marabolo kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min tun bɛ kɛ kɔrɔlen k'o de daminɛ welewelema kɛra sa Jalasagukaw fɛ min ye Korikaw fɛ Dɔngɔnɔ dugu yɛrɛ caman ye welewelema da yaasa nin ko in bɛ se ka dan sira la cogo min na ka kɛ ni bingali min kɛra avril kalo tile 25 ni a kɛra an ka marabolo 4 na yɔrɔ 9 Gawukaw ta kimɛli kɛra a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 32 o de joginna Gawutaw ta senfɛ maa 7 o fatura bingali in senfɛ wulikajɔ ni cɛsiri kɔni kɛra sa kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka dɔgɔtɔrɔso la min bɛ se ka kɛ cogo min na dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin maa minnu ma n'olu degunnen don bi n'olu joginnen fɛɛrɛ ni dabaliw fana sigilen don sen kan sa baara in ale ko bɛ se ka sinsin cogo min dɛmɛ ko ta nasira fɛ kuma tɛ duguden minnu ye gɛlɛya ale ye fini dilanyɔrɔ ye sefa wari miliyɔn 200 ale y'o di ko k'o di Wolomasiri tabaw ma dɛmɛ hukumu kɔnɔna na min ye Batex ɲɛmaaw ye u taara n'u ka chèque ye min ye miliyɔn 200 in chèque u taara di Wolomasiri tabaw ka dagatigi ma n'o ye général de division Elize Jean Daw ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn maliden fɛn bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Wolomasiri tabaw ma nin waati in na sa ko k'u bɛɛ lajɛlen fo Batex ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra yan an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen jamanakuntigi lasigiden 4 ale olu bisimila Italikaw ta b'a la Slovaquie Rwanda ale ni Suisse olu bisimilala Kuluba faama sigiyɔrɔ la kunungo min ye général d'armée Asimi Goïta ye ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa maa minnu bɛ yen n'u kan ka olu nɔrɔ bila u nana n'olu ka sɛbɛn ye min ye u yɛrɛ bɛ se ka bila minnu u yɛrɛ ka sigili sɛbɛn u nana n'o ye baara in daminɛna ni maa fɔlɔ min ye o ye a fɔ baara in kɛra maa minnu ɲɛna sa o ye Ablaye Diop ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri jamanakuntigi fana nagakɔrɔmaa minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw ma Fatu Binta Diop ale fana tun bɛ kɛnɛ kan lasigiden 4 bɛɛ lajɛlen bisimila kelen kelen a daminɛna ni maa fɔlɔ min ye sa o ye Italikaw ka Lorenzo Tomassoni ye Tomassoni ale ye maa sugandilen Itali fɛ a sigiyɔrɔ bɛna bɛn Bamako ma nin waati in na wa min ye ale de fɔlɔ bisimirala Asimi fɛ ka min ye k'a ka sɛbɛnw di o kɔfɛ sa maa min nana sa o ye Festus Bizimana ye ni ale ye Rwandakaw ka lasigiden ye nka ale sigiyɔrɔ bɛna bɛn Dakarikaw fɛ yen ma ale fana ye a ka sɛbɛn di maa min kan ka bila nɔ na k'o fana ka sɛbɛn a bɛna bila maa min nɔ na k'o fana ka tagali sɛbɛn k'o fana minɛ min ye lasigiden 3nan min nana ni Asimi y'o bisimila o ye Martin Porcevec ye ale ye Slovakikaw ka lasigiden ye ale sigiyɔrɔ bɛna bɛn Abuja ma sabula lasigiden caman wɛrɛ baaraw bɛ ale bolo lasigiden 4nan kɛra maa min ye sa o ye Pietro Mona ye ale kan ka na sigi Dakarikaw fɛ yen min ye maa min ye u y'ale bila ka na sa o ye jamana Slovaki jamana o de y'ale bila ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka ale sigiyɔrɔ bɛna bɛn Dakarikaw fɛ yen ma ni lasigiden ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa ka n'u ka sɛbɛnw di sabula min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara hukumu kɔnɔna na lasigidenw ka yɛlɛmayɛlɛmaliw a n'u ka sigiliw n'u nabila minnu nɔ na n'u nana minisiri ale de fɔlɔ bɛ u bisimila ale ta kɔfɛ sa u bɛ sɔrɔ ka taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la sɛbɛn min b'u bolo k'o di jamanakuntigi ma ale min yɛrɛ ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔba belebele ye kunungo an y'a fɔ aw ɲɛna
ministre Abdoulaye Diop ale laseli kɛ lasigidenw ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ sa a y'u bɛɛ lajɛlen bisimila a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la kulubakaw fɛ yen ka danatigɛli k'u ye ka ɲɛfɔli k'u ye Famara Berete ale tun bɛ kɛnɛ kan Diop ye min fɔ a la kumaba la bamanankan na an ka jɛ ka o lamɛn. Jamana wɛrɛ lasigiden minnu b'an fɛ yan an n'u bɛ sigi ka fɔ kɛ wagati ni wagati pour que ni lahalaya minnu bɛ jamana kɔnɔ an ka hakili falen ko kan an yɛrɛ fana an ɲɛ bɛ kow la cogo min jamana ɲɛma ani gouvernement yɛrɛ hakilinata ye min ye k'olu bɛ walanwalaw ye bi ta o bɛna situation gɛlɛman kɔnɔ aw yɛrɛ y'a ye avril kalo tile 25 kɛlɛ ni gɛlɛya min nana bi an ka jamana kan ni jamanaden caman ni tora a la n'o ye jatigɛ wale mɔgɔw ka baara ye an ka sɔrɔsi caman ni tora a la an ka jamanaden caman ni tora a la an ka ministre d'État yɛrɛ n'o ye général d'armée Sadio Kamara o fana ni tora a ko la donc nin kun ye kojugumanba de ye ani janfa ni bɛnbɛnbɛn minnu taara ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamana ɲɛma ka laɲini na ko fo an ni jamana wɛrɛ mɔgɔw fana an ka sigi ka fɔ kɛ ka kow kɛra cogo min o walanwalaw ye gouvernement ka faamuyali ye min ye a ko la ani ka barika da u ye fana parce que jamana caman ye communiqué ni kuma ta k'a ko kɔn an y'a yir'u la k'a fɔ ni binni min nana k'an ka jamana kan ko gansan tɛ parce que a bɛ fɔ ko jatigɛ walew mais n'i hakili jagabɔ k'a ko lajɛ nin baara jugu min bolodara a bala fan fɔlɔ kun ye de pour que ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ olu yɛrɛ faga pour que ka yɛlɛmaw nati jamana kɔnɔ walasa jamana ɲɛmaaw kura na se ka bɔ minnu bɛ sɔn olu ta ma n'i y'a ko lajɛ i y'a dɔn o tɛ terroriste baara yɛrɛ gansan ye o parce que an b'a fɔ min ma terroriste an y'a yira fana lasigiden ninnu na nin terrorisme pour que ka se k'a kɛlɛ f'an k'a ɲini de k'a faamuya mun terrorisme sugu de don parce que an ɲɛ bɛ minnu na olu ye jugu kunkolo dɔrɔn de jamana caman ani jɛkulu caman de bɛ nin ko kɔfɛ mɔgɔ minnu nana bi an kan dɔw de ye kɛlɛkɛminɛnw d'u ma dɔw de ye nafolo d'u ma dɔw de y'u recruter dɔw de ye kunnafoni n'o ye renseignement ye k'o d'u ma k'u dɛmɛ ka nin ko nin k'a boloda donc n'i b'a ko kɛlɛ mɔgɔw yɛrɛ tɛ dɛ jamanaw de fana bɛ nin ko kɔfɛ kabini transition nin sigira jamana ɲɛmaaw ani lasigi minnu kɛra n'o ye assise nationale ye ani dialogue intermalien a yirala k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ k'a yɛrɛ ta an bɛ fɛ yɛlɛmaw ka don an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ ka an ka jamana ka segin an ma an bɛ fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an y'a yira k'a fɔ lasigiden ninnu na Mali ye o décision min ta kɛlɛ nin bɛɛ ka ɲɛsin o de ma pour que ka se k'an ka jamana la ɲɔngiri cogo min pour que mɔgɔw kana minnu bɛ se k'olu sago kɛ an y'a yir'u la k'a fɔ ɲɛ don ni kɛlɛ min nana bi an kan ka jamana wɔɔrɔ ka dugu 7 attaqué ka na ka maramafɛnw ta ani camion piégés ka ɲɛsin jamana ɲɛma siyɔrɔ ma ka ɲɛsin ministre Sadio Kamara siyɔrɔ ma o tɛ ko gansan ye o tɛ ko gansan ye mais o tɛ an ka jamana bila an bɛ baara min kan an ka bɔ o la Mali bɛ continuer halisa an jɔyɔrɔ ye min ye an bɛ jɔ yen nɔ an tɛ sigi an tɛ da mɔgɔ ye choix minnu kɛra k'a fɔ an ka jamana ka k'a yɛrɛ ye an ka jamana fɛnw ye min ye a ka kɛ an yɛrɛ ta ye ko Mali ka lakanani a ka di maliyɛnw ma o choix ninnu o tɛna falen an y'a yira fana k'a fɔ mɔgɔ minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'a danna maliyɛnw ma problème tɛ yen nɔ maliyɛnw tɛ se ka min solution sɔrɔ parce que mɔgɔw de donnen bɛ an n'an ka jamanadenw cɛ an y'a yira o jamana mɔgɔ ninnu fana na k'a fɔ terrorisme kɛlɛ an y'a faamuya jamana kelen tɛ yen min bɛ se ka terrorisme kɛlɛ mais il faut que bɛɛ k'a faamuya min bɛ ka kɛ Mali la a bɛ se ka se bɛɛ ma mɔgɔ si ka cɛya tɛ mais n'i m'a faamuya ko Mali sen bɛ dingɛ dɔ de fana da la ani Burkina ani Niger AES
n'anw sen bɔr'o dingɛ da la a ko nin bɛ se bɛɛ lajɛlen ma donc a kana kɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ na u bɛ communiquer fɔ u bɛ kumaw fɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'olu ɲagalilen de don nin ko kɛra caman ɲagalila ko Libi jamana ɲɛmaa colonel Kadafi k'a taara a taalen kɔ gɛlɛya min nana an bɛɛ y'a ye donc an kɔni bɛ an y'o yira ninnu na k'a f'u ye Mali dayɛlɛnnen don Mali jamana si tɛ an jugu ye an bɛ fɛ an ni bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a baara f'a ka kɛ bonya de kɔnɔ. Polisi so min bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI la ko ale y'i tɛgɛ da siganama kan siganama min ni marifa o yera a bolo maa kofɔlen ale tɔgɔ ye IS ye IS nka u b'a wele ko Abdala Sibe san 29 na min ye Nbarika Kamara ni ale ye commissaire de police ye Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI polisi so o kɔnɔna na sa ale ka cɛdenw kɔni ye wulikajɔ kɛ n'a ka brigade maaw maa kofɔlen ka taa sɔrɔ a ka so marifa kisɛ ni marifa n'o ye farafin marifa ye o yera a bolo baaraw hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa ka fɔ k'u b'a bila wolomasiri min ye kiiri tigilama olu ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka kɛ a la cogo min na nin baara min kɛra sa polisi directeur Yusu Kone n'o ye contrôleur général ye ale ka laɲini ye nin ye ka tɛmɛ u ka ministre ale ka dɛmɛ fɛ baara ni basigi ko k'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in kɔnɔna na min ye polisilakaw ye n'aw mago b'u la 101 n'a y'o dasi polisi ale bɛ taa aw ma mago ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la kucalakaw fɛ yen yaasa ka se ka jamana marabolo jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo kucalakaw fɛ yen u ka se ka kimɛli kɛ sango baara la ani ɲinan baara bɛna na dabolo minnu fɛ u ye jɛrɛ belebeleba kɛ kucalakaw fɛ yen baara in sigira sen kan gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na min ye baarakɛyɔrɔ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen sa a bɛɛ lajɛlen nana ka na hakili jagabɔ kɛ sango mun kɛra ɲinan mun bɛ se ka kɛ k'o sigi sen kan ka ɲɔgɔn hakili sigi ni o ye jiko ale kɛlen don degunba ye bi Gawo kɔnɔna na ji sɔrɔli kataba 4 don Gawokaw ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ dɔw y'a yira ni ji bɛ suru olu fɛ heure 2 dɔw ta bɛ heure 3 kɛ dɔw yɛrɛ kɔni ta bɛ kɛ toni ni dɔrɔn de ye ji dun maa magoɲɛminɛn don u y'a yira sa ka fɔ min ye barigo minnu kɔni n'u bɛ ka feere sa u bɛ taa fɔ 400 ɲɔgɔnna na min ye ji yɛrɛ min bɛ siri n'o ye jimanani ye o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ degun kɔni bɛ ka fara degun kan min ye dɔw ye kin caman bɛ bi Gawo kɔnɔna na u y'a yira sa fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na sabula u y'a yira ka fɔ ko waleya in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔla min fɛ SOMAGEP ale ka minɛn minnu bɛ yen bi taji tɛ olu kɔnɔ yaasa ka se ka ji di Croix Rouge ni wolomasiri tabaw olu kɔni bɛ ka dɛmɛ kɛ ka se ka ji di nka o bɛɛ n'a ta yɛrɛ la ka se k'a fɔ ko min ye u ka groupe électrogène ye ni ale yɛrɛ bɛ se ka baara ninnu kɛ sa o kɔni binnen don degun kɔnɔna na degun min bɛ yen bi ni o kan ka larawulili ta na sira fɛ sa min ye pièce min kan ka dilan ka don a kɔnɔna na o pièce fana bɛ ka ɲini Gawo yɛrɛ kɔnɔna na min ye Croix Rouge maaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna groupe électrogène kelen di u ma SOMAGEP ka se ka baara kɛ n'o ye yan'u ka groupe kana ka bɔ dilanyɔrɔ la dugudenw yɛrɛ y'a yira sa k'o bɛna fisaya kosɛbɛ nka a fanga bɛna se ka kɛ i n'a fɔ dugu bɛ tun bɛ min ye kɔrɔlen wa min ye o laɲini ka sabati o de kɔni ka di dugudenw bɛɛ lajɛlen Kulukorokaw diminenba don u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na couvre-feu bɛ Kulukoro marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nka min ye couvre-feu ban waati mana se kamiyɔnba minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛncɛn ta olu kɔni bɛ fiɲɛ foroko de ta ka ɲɛsin gudɔrɔnw ma dugudenw y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔni kɔlɔlɔntan tɛ degun caman b'a la bi Kulukorokaw fɛ yen couvre-feu kɔni sigira sen kan sa avril kalo tile 25 min ye a daminɛ waati n'a ban waatiw kɔni kɛlen don degun ye bi sirabaw kan kosɛbɛ kuma tɛ cɛncɛn ta kamiyɔn minnu bɛ yen dugudenw y'a yira sa kuma ka kɛ u fɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka boli hakɛ la hakɛ min b'a to olu fana bɛ se k'u ka baara kɛ Segukaw ye don kelen sigi sa min ye du musaka n'o ye du impôt sarali ye Tɛdɛrɛli Sebugu ale ni Pelengana olu y'o baara kɛ kunun ko baɲumankɛtɔn min bɛ yen sa n'a bɛ fɔ ma ko Kasayeli ale y'u dɛmɛ baara in na ka faamuyali kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugudenw ye u ka se k'u ka Tɛdɛrɛli sara cogo min na mairilakaw fana ka se ka baara kɛ mairie ɲɛmaaw yɛrɛ n'o ye mairie 2 ye Sebugu ni Pelengana u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw ye nin waleya fo kosɛbɛ sabula a bɛna to denmisɛn minnu bɛna munumunu salo kɛ u na ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se cogo min na ka Tɛdɛrɛli ale sara yaasa ka ɲɛganbugu wuli ka bɔ maaw ɲɛ ka Yorosokaw fɛ yen o baara bɛ ka kɛ fu olu ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na min ye maa caman ye n'o ye maakɔrɔw ye olu caman kɔni taara nin kɛnɛ in kan mahali sira tɛ a la maa min mana se kɛnɛ kan ye min ye katarati ye sa u b'a lajɛ u bɛ se ka kɛ cogo min na ka wuli ka bɔ olu ɲɛ kan o baara in ko bɛ to senna ko fo ka taa se juma nata o ma yaasa baara bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na nin waati in na Tomiyankaw ko mangoro kɛlen don
sanbali ye olu fɛ yen mangoro bɔlen don tomiya n'a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni maaw b'a dun cogo min kana k'aw ka lolonin da ye dɛ lemuru lolonin ni lemuru bɔra fana lemuru fa bɛ to sira la o la sa ko min ye katakatanitigi fara min ye fali wotorotigi ka fala ye bɛɛ lajɛlen bɛ mangoro in doni ka taa n'a ye sugu la fɛn min bɛ bɛɛ bolo kɔni o sɔngɔ bɛ jigi de sara dɔrɔmɛ 20 o n'anw ka binnu ta tɛ kelen ye an ka lemurunin yɛrɛ kun ye joli na ye k'e ɲɛ lajɛ bani an ka lemurunin kun ye joli ani ka dɔgɔ nka a ka timi dɛ n'an bɔra tomiyankaw fɛ yen musow k'olu dege safunɛ dilan na Bafula bɛ kalo 1 kɔnɔna na sigira yelen ale y'o baaraw sigi sen kan musolaka minnu bɛ yen sa ni olu kɔni tun b'a fɛ ka safunɛ dilan dege togodala musow olu caman y'o sɔrɔ mayinadenkaw b'o la dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira fana k'a fɔ min ye jakabakaw olu fana dɛmɛ donna olu fana ma nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na fana muso caman bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in kɔni bɛ ɲɛ u ma kosɛbɛ waleya in sa ale kɔni sigilen don sen kan sa yaasa musow bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma n'u sera ka safunɛ dilan dege nakɔ sɔn ani nakɔ baara k'o fara o kan yanni samiyaji ale ka bin buwaw fɛ yen n'o ye san kɔnɔna ye fala ye gafe 2 bɔra buwaw ka ntalenw bɛ min kɔnɔ min ye Etienne Kone ale kɔni ye livre 2 in bɛɛ lajɛlen dilan a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ buwaw ka ntalen na livre in kɛ kun ye min ye an ka segin an yɛrɛ ma an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka dɔn k'a fɔ ko nin baara min bɛ sen na nin ye an ka bɔbɔ ntalenw an k'olu fana lamɛn fala ye min ye waleya in ye sa a kɛra minisiriso min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna o bolofara maaw tun bɛ kɛnɛ kan min ye merilakaw ye olu fana bolo tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan yɛrɛ dɛmɛ livre kalan dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen nana sa min ye buwatu maaw ye nin baara min kɛ nin ye k'u fo a la kosɛbɛ n'an bɔra yen wulikajɔ ni cɛsiri ko ni ala sɔnna a ma bamakɔta o ye sini ye mɛ kalo ale tile 9 Mamadu Konate la k'a ɲinɛnu Bamako Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ ka caya sini nɛgɛ kanɲɛ 15 Mamadu Konate la yaasa ka taa min ye an ka jamana k'ale senkɔrɔma dondo Wolobasiri Taba k'olu senkɔrɔma dondo min ye fanga tigilama ye k'olu fana senkɔrɔma dondo an ka fasoden ɲumanya k'o yira kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma sini don tile in yɛrɛ kɔnɔna na minnu kan ka laseliw kɛ olu dɔw bɛna se an ka kɛnɛ kɔnɔna na an n'u na masala nka kunu donsow olu ye lajɛba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira sa k'a fɔ waleya cɛjugu minnu taara ka ɲɛsin an ka jamana ma abiri kalo tile 25 o y'olu tɔɔrɔ fo ka se u tɔɔrɔli ma u kɔni ye sanga fo ka sa ka ɲɛsin maa minnu fatura baara in waleya in senfɛ ka dugawu don kɛ maa minnu joginna olu bɛ se ka cogo min na barosigi ale kɛra donsow olu ka ɲɛmaa minnu fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko fo donsow jɔyɔrɔ ka yira u la zen jamana lakana ale baaraw la o la sa an bɛ taa min ye Buruti Tarawele Bamakɔkaw fɛ yen Famara Berete ale tun bɛ yen kunungo jamana ko la maa si ma kan ka i tɔ to an seko n'an damayira bɛɛ lajɛlen an kan ka jamana lapasa hali ni an bɛ to a la o fasokanu hakilina de kɔnɔ an ka donsow ka kuluba mun bɛ yen ni o ye Conférence nationale des donsos du Mali ni ka taa yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na ko Mali donsow labɛn bɛ bi ka juguw kɛlɛ yaasa ka faso kumabɔ o siratigɛ de la k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛlɛn dabaliw ka bila sen kan yaasa donsow ka gɛrɛ faamaw la ka u dɛmɛ lakana baaraw la. Min ye CDCM la Confrérie nationale des donsos du Mali n'u ɲɛmaaba o ye Jawore Tarawele ye awa n sera ma ka da kan ko bɛ ko kɔnɔ an kɛra sababu ye Mali donsow ka jamana dɔ bɔ bolo la n'o ɲɛfɔ o ye Côte d'Ivoire ye forumba min bɛ kɛra Côte d'Ivoire Bouaké ni Côte d'Ivoire kɛlɛ min rebelle min tun bɛ yen ni Danziri la donsow de y'a kɛ o donsow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ɲɛmaaba Bouaké o tun ye ne de ye n'i taara jamana wɛrɛ sigi sen kan k'o d'e ma k'o bɔ bolo la awa fo ka na se e yɛrɛ ka jamana ma i bɛ nin na a bɛ se ka taa ɲɛfɔ wa o tuma n sera Jawo ma n ko an wuli kuma sera nka dɔ bɛ ɲɛna dɔ bɛ ɲɛ a cɛlakaw la dɛ ne donsera ye kɔfɛ bi faamaw nɔ don n'a fɔra ka faama ka donso ka marifa bila so kɔnɔ denmisɛnnin fitininw bɛ marifa salen sababu kana ka yaala jɛna a yira aw tɛ ni marifa tun bɛ donso bolo bi a kɛ wa a se ka kɛ o awa an b'o kɛnɛ de kan nin ye welewelekan ye k'a ɲɛsin faama yɛrɛ de ma an bɛna don sigi
awa dɔw sigilen bɛ kan kɔnɔ o ye bamakɔ tusigibaw ye ani awa a diinɛ ɲɛmaw kuni an bɛ s'u ma dogonikan min bɛ yen n'a tɛ ka bɔ kɛnɛ ma a se ka fɔ bɛɛ ye an bɛ jɛ k'o do bolola ka taa di ɲɛmaa ma. donsow ka ni jalajɛba kɛnɛ kan u bɔra mali marabolo kɔnɔnaw caman kɔnɔ yaasa kana o nin don ni kɛnɛ in kan ka sanga ni sigi hakilina nafa ni a bonya ye komi b'a sɛbɛntiya k'a fɔ mali fantan naani bɛɛ lajɛlen donsow labɛn bɛ ka juguw kɛlɛ. Voilà, donc ne bɛ min na mɛ taa o de la jawe ka sira sɔrɔsiw ka sira an bɛ sɔn o kelen na bon mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ u ka kan ka dusu ta ni kelen na min kɛra samedi jan tɛmɛnen. ok sɔrɔsiw kelen ka donso fara o kan ni donso bɛ fara o kan fana dugu bɛɛ b'i ka donso dɔn kosɛbɛ amiru n'a dabɔra ka taa kɔntɔrɔ la ka taa woro ci sɛgɛ bɛ fɛn o fɛn na k'o bɛɛ bɔ yen o tɛwale n'a a fɛnɛ a tɛ ɲɛ. an b'a yɛrɛ la k'a fɔ donsow ka sigi in kɛra yɔrɔ ye ka taasi bila kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ni siwiliw minnu buruna faso kumabɔli la hakaja fintigilakaw ka minisiri jenerali sajo kamara bingani wale min kɛra an ka jamana kan donsow y'a kɔnkɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'u ka kɔrɔmadɔni ta ka ɲɛsin marabagaw ma. an bɔra donsow fɛ an bɛ taa jɛnɛba sisoko tɔgɔ la so la CICB ale kɔnɔna na kunungo minisiri bɛ seko ni dɔnko dunanjigisoko ni bololabaarakɛlaw kunna ale ye a ka minisiriso bolofara bɛɛ lajɛlen n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen wele k'u kana jɛ ka hakili falen-falen kɛ ka welewelemada kɛ baara min bɛ se ka kɛ ka kɛ ni degun min ye an ka jamana sɔrɔ an'u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye fɛɛrɛw ni dabaliw la bɛɛ lajɛlen ni seko min ye taasibila ye o taara ka ɲɛsin Sadio Kamara ni Wolomasiri Tabara ni jamanaden minnu binna minnu joginna ka dugawu kɛ olu ye ko Ala ka olu dayɔrɔ sumaya yaasa ka se ka kɛnɛ in kɔnɔna kumabaw mɛn sa Kanja Kuyate Burama Sumano ani Mamu Dafe olu kumakan m'an bolo sɔgɔmada in na. ne kɔni kuma tɛ n da denbatigi nin bɛ Mali denbatigi bɛɛ de tɔɔrɔ muso muso ni wolola nin b'i tɔɔrɔ nin y'an tɔɔrɔ kojugu a ye ne de tɔɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que ne de den ye kolonɛli ninnu ye ne denw don yɛrɛdɔndenw don yɛrɛwolodenw don u b'u yɛrɛ dɔn b'u yɛrɛ dɔn donc ni nin ɲɔgɔn sera denbatigi de ma a bɛ fɛn min kɛ denbatigi la bɛɛ b'o dɔn anw artisiw n'an ma sabali an bɛ marifa ta ka tugu u kɔ dɛ ka taga kɛnɛ kan dɛ an fo n'an da ma se yɔrɔ min an pɛrɛnnen don waati bɛɛ n'u y'an wele su an pɛrɛnnen don n'o tɛ ne ka jamana taga man ca. mɔgɔ bɛ se ka dugu wɛrɛ papiye sɔrɔ nka faso fila tɛ kɛ adamaden na bɛɛ jɛlen don faso kelen de la an bɛɛ jɛlen don min na o ye Mali ye baw bɛ ɲɔgɔn na sulu kɔnɔ o ka fusa suruku donna baw ka sulu kɔnɔ ni suruku donna baw kan baw bɛ fara ɲɔgɔn kan suruku de la bɔ fɔlɔ après baw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn tu donc fɛn bɛɛ bɛ min ni min cɛ bɛɛ k'o bila fɔlɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka faso in kisi k'a tanga o tuma an yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka kan ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka fan ni ɲɔgɔn cɛ an b'o fɔ anw ma dɔwɛrɛ ɲini bɛn kɔ an ma dɔwɛrɛ ɲini ɲɔgɔn lamɛn kɔ an ma dɔwɛrɛ ɲini ɲɔgɔn bonya kɔ an ma dɔwɛrɛ ɲini ɲɔgɔn faamuya kɔ bɛn ma fɛn fɛn di kɛlɛ t'o di ɲɔgɔn lamɛn ma fɛn fɛn di faamuya tɛ sɔrɔ o kɔnɔ faamuya tɛ ko kɔnɔ ko to ɲɔgɔn dala t'o kɔnɔ Mali ye sigi ka kuma dugu ye Mali ye ɲɔgɔn lamɛn dugu ye Mali ye ɲɔgɔn faamuya dugu ye Mali ye ɲɔgɔn bonya dugu ye an ka siya ka ca an ka kanfɔta ka ca nka an ka danbe ye kelen de ye o danbe ko cogo di faso tɛ feere faso tɛ janfa faso tɛ tɔnɔmada faso tɛ singa faso tɛ tila o tuma o kɔni an bɛɛ jɛlen d'o la o tuma an ka baara kɛ ni o ye ni gouvernement y'a ɲini ka aw kuma ɲɔgɔnya aw minnu n'anw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kunnafoni fɛn fɛn d'aw ma a bɛɛ fara kɛnɛ kan parce que kunnafoni tɛ fila ye saba tɛ tiɲɛ dɔw gɛlɛya ye Mali sɔrɔ an ye jamana jɔlen an sinsinnen b'an ka laadakow kan an'an ka yɛrɛwoloya kan an b'a dɔn o caman tɛmɛna an ka jamanaba in kɔnɔ Mali ye jamana kɔrɔba de ye a gɛlɛya kɛra cogo o cogo malidenw wulila ka kɛlɛ kɛ a nana basigi ye jamana kɔnɔ n'i y'a dilan ni bi tɛmɛna yen an ka duguw de y'an na jamana ɲɛmɔgɔ y'o de yira
gɛlɛya kɔni bɛ se ka kɛ mais gɛlɛya mana kɛ cogo cogo an bɛ dankari k'a la tarawele caman na mais dankari kɛra la ɲɔgɔn ba k'a fɔ malidenw jɔlen don donc kunnafoni ye mun ye a k'aw hakili to aw yɛrɛ la a kɛ kuma aw jɛɲɔgɔn na aw sigiɲɔgɔn fɛ parce que n'i y'a ye ko caman bɛ se ka bali ka kɛ kunnafoni de man di donc bɛɛ k'i sigiɲɔgɔn lajɛ n'i ye ko kura ye ko min na i kan ka se jamana cakɛda minnu b'a baara kɛ n'o ye force de l'ordre de sécurité kunnafoni fɔlɔ ye je crois que kumakɛlaw y'a fɔ yan mali ye jamana ye siran jamana tɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka mali kelenya sinsin Sadio kɔni taara ala y'a taɲa Sadio taara ka taa mun a ka bamanan taara ko ta bamanan min b'a kan na bamanan dɔ b'a kan na a dɔnbagaw y'a fɔ ko bamanan in ye de ye ni kɛlɛ gɛlɛyara ni min dɛsɛra a b'o bamu n'o bamanan ye bon sisan Sadio taara ka bamanan in ta an maliden kelen kelen bɛɛ bolo maliden kelen kelen de kan ka bamanan in ta ka mali bamu ni bamanan ye kuma y'o de ye mali ye kelen ye a tɛ tila Sadio taara ka bamanan ta bolo an bɛɛ kelen kelen ka wuli ka jɔ ka mali bamu an bɛɛ kelen kelen bɛ se kɔrɔ la an kana jɔ ɲɔgɔn na kumakɛlaw y'a fɔ yan bɛɛ bɛ se min na i k'o kɛ mɔgɔ si ma dɔn wa bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ kɛ jamana ko la i mana kɛ jɔyɔrɔ fɛn fɛn na i bɛ se ka ko dɔ kɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka ɲɔgɔn lamɛn n'a kɛra an bɛna kɛ sababu ye a jamana sabati hakilina min don vraiment pour vous dire que Sadio i sacrifié faso ye k'a kɛ sababu ye ka na ni bɛn ye ka na ni kɛlɛ ye kɔnɔ bi magangaw fɛ yen an ka hijiden kunfɔlɔ minnu sera u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ hôtel min kɔnɔ hôtel in ka ɲi kosɛbɛ Ibrahim Jawara ale yɛrɛ min taara hijiden kunfɔlɔw fɛ a ye min sɔrɔ o ko kan a n'u ka seliyɔrɔ ko n'u ka bato ko an ka jɛ ka o filɛ. An balimaw asalamu alaikum ni anw ye Madinɛ an bɛ maison de aji a ye hôtelba min ta gouvernement ka hijidenw ye an bɛ ni hôtelba in na hôtel in tɔgɔ ye Jawharatu Rashid an balimaw bi an y'a laɲini sa ka wuli k'a lajɛ ni hôtelba in hijidenw k'u ɲininka u ka hakilina ye mun ye ni hôtelba in na yala hôtel in a bɛ maa lafiya wa a restaurant bɛ cogo di a chambre kɔnɔnaw bɛ cogo di an balimaw mɛn da ye mɛn tigila ye hijidenw an bɛ n'u lamɛn u ka hakilina ye mun ye ni hôtelba in na Jawharatu Rashid Madinɛ. Alhamdulillah an bɛ hôtel in kɔnɔ yan tɔɔrɔ t'an na yɔrɔ nɔgɔlen tɛ dumuniw t'an tɔɔrɔ fosi fosi an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn depuis n'aw nana aw bɛ k'aw occuper an na vraiment merci merci a bɛɛ jɛlen don yɔrɔ bɛɛ jɛlen don propre vraiment yɔrɔ jɛlen don yɛrɛ yɛrɛ de aw merci. an logelen don an mɔgɔ duuru b'an ka chambre kɔnɔ sans problème an bɛ dumuni kɛ a waati la an bɛ taa seli la an ka misira fana o yɛrɛ de y'a nafa kosɛbɛ parce que seli waati an bɛ taa seli misira sans problème. chambre kɔnɔnaw fɛrɛlen an ka dilanw fana fɛrɛlen don ɲɛgɛn kɔnɔnaw fana fɛrɛlen don wa u ka sanu fana an bɛ ala fo k'a barika da. a bɛ ka baara min kɛ aw ka baara ka ɲi n'an ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ na hiji la inshallah an b'a commentaire fɔlu ɲɛna an kɔnɔ falen don ani misiri ka surun ala ni ce an kɔnɔ fara tewu ala a barika ala k'aw sara. an balimaw nin y'a san damadɔ ye gouvernement maison de aji a bɛ hôtelba min ta ka hijidenw ye o de ni hôtel ye Jawharatu Rashidi an balimaw mɔgɔ tɛ nɔgɔ fɛn na gansan dɛ o de y'a to bi an y'a laɲini hijidenw u fana ka hakilina ye mun ye hôtel ko in na ka d'a kan olu de bɛ jigin a kɔnɔ n'olu ye min fɔ a kan o de ye tiɲɛ ye an balima silamɛw. depuis an sera Madinɛ yan vraiment hôtel kɔni cogoya la an ma degun sɔrɔ hébergement cogoya ka ɲi an bɛ chambre minnu kɔnɔ a chambre ka ɲi c'est très propre an degunnen tɛ
Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu kabini an nana an ma basi foyi sɔrɔ. An bɛ Ala fo k'a barikada. An reposera an ye dumuni kɛ. Ça va Dieu merci. An bɛ bɔ an bɛ taa misiri la an bɛ segin ka na basi foyi t'an na. An balimaw an y'a fɔ aw ye ka bɔ hôtel la ka taa misiri la Madinɛ k'a ma ja alhamdulilayi aw yɛrɛ bɛ se ka seereya caméra filɛ hôtel kan ni hôtel da ye. An balimaw n bɛna munumunu a y'a lajɛ wala tak misiri filɛ nin alhamdulilayi an balimaw ka bɔ hôtel la ka taa misiri la alhamdulilayi a ma jan hali dɔɔni. Mun yɛrɛ kun ka gɛlɛn o ye misiri ye. Misiri y'an kun bɛ jɔrɔlen misiri kana janya an ka hôtel la misiri ka surun. Don o don an bɛ taa an ka farida bɛɛ kɛ misiri la. Vraiment tiɲɛ yɛrɛ de don an bɛ taa tan ni ka segin kɛ yɛrɛ hali an tɛ an sigi an bɛ taa dɔrɔn an bɛ segin. Tiɲɛ don a ka kumaw bɛɛ ye tiɲɛ ye. Misiri ni hôtel kɔnɔna a bɛ komi nu ni da cɛ cogo. A ka surun yɛrɛ de. Ayiwa alhamdulilahi an balimaw an bɛ aw fo ni ka waliɲuman dɔn an ye min sɔrɔ sa ka dama bi ni hôtel ba in na Jawharatu Rashidi o de nin ye an bɛ dugawu don kɛ sa Mali hijidenw Ala ka sin'a tɔ bɛɛ ɲuman ye ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye inshallahu. Ibrahim Jawara ka bɔ hôtel ba in kɔnɔ Jawharatu Rashidi aw k'an bɛn waati wɛrɛ wasalamu alaikum. ko kan kibaruyaw min ye kunnafonidila minnu bɛ UEMOA kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ Mali ale ye musaka minnu ɲini nin kɔsa in na yaasa ka se ka o sɔrɔ juruko ta nasira fɛ UEMOA la miliyari 55 a sera ka o sɔrɔ min ye miliyari 50 a y'o fana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bila faralen ɲɔgɔn kan sabu bɛ miliyari 86 ma min ye jamana caman bankiw i n'a fɔ Côte d'Ivoire taw Burkina ni Sénégal ani Guinée Bissau olu caman sen donna musaka in wulila ka se ka di jamana ma ko b'a yira sa k'a fɔ min ye Mali jamana ye a ka bankiw na a ka banki baarakɛlaw danaya bɛ ka na u ka dɔɔni Mali alisa ale kɔnɔna na maa minnu bɛ kɔ ka olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gao mara kɔnɔna na Mali ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka Bamajɔlen ɲɔgɔnle kɛbagaw k'olu kunbɛn wulikajɔ in y'a to min ye Bamajɔlen ɲɔgɔnle kɛbagaw ma se ka Gao kan minɛ dɔrɔn tɛ min ye wolomasiri tabaw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa hali janfa minnu bɛ yen k'u sera ka olu bali min ye gafe minnu bɛ halisa farafinna ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka ko ye u ko armée ka nin wulikajɔ in b'a yira k'a fɔ ko halisa fɛɛrɛw b'a bolo dabaliw b'a bolo sew b'a ye ani fangaw b'a la min b'a a bɛ se ka ko kunbɛn min ka bon ni min binna Gao ale kan ka sibiri tɛmɛnen Mali ale jamana a kɔnɔna na Sénégalikaw fɛ conseil des ministres senfɛ sa Sénégal jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko yaasa ka se k'u ka sɔrɔ to a cogoya la olu kɔni bɛna u ɲɛsin u ka pétrole ni gaz ma yaasa maaw kana degun sɔrɔ musakako la u ka jamana kɔnɔna na u tun ye sɔrɔ minnu kɛ sa gaz ni pétrole ko ta nasira la sa ko bɛna o tɔbɔtɔ min ye maaw ka sanni bɛ kɛ ni wari minnu ye o kana dɛsɛ u bolo Nigériyakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ka jamana kɔnɔna na u ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min senfɛ u ni États-Unis y'a bolo di ɲɔgɔn ma Suisse jamana Faransi ani Grèce ko y'a to sa avrikalo tile 28 maa mafalenba dɔ bɛ yen dɔrɔn ko ta nasira fɛ sa k'u sera k'u tɛgɛ da ale kan maa kofɔlen sa ko milliardaire kɔni don Suisse ka don ani maa fila bɛ yen n'o ye Nigéria musolakaw ye olu kɔni tun b'a nɔfɛ nin baara in na nin baara cɛjugu in na kalo kelen wulikajɔ kɔfɛ min ye finitigilakaw ye n'o ye Interpol maaw ye u sera k'u bolo da nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka nin jamanaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Tinisikaw jɛkulu min bɛ yen n'olu bɛ jo sariya la faso diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔgɔ la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Tunisie ka gɛrɛntɛ bɔ maaw kan maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ jo sariya baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw minnu bɛ yen n'olu bɛ adamadenya tɔbɔtɔli baara kɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga ŋwara dabaw ye sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko Tunisie kɛlen ka gɛlɛya ba ta ka ɲɛsin olu ma u ka baaraw kɔnɔna na Tunisie jamana kɔnɔ Tchadikaw fɛ yen olu ye tile 3 taasibila bila sen kan tile 3 taasibila min bɛ tali kɛ u ka wolomasiri taba maa 23 olu de fatura Boko Haram fɛ général ba fila o bɛ a la Lac Tchad ale kɛrɛfɛla la u ka jamana ɲɛmaa n'o o ye Idriss Déby denkɛ Kaka ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taasibila in ye a ka bɔ a sira fɛ sabula u ka kɛlɛbolo ɲɛmaa belebeleba fila o tora nin waleya janfa in ale senfɛ Lac Tchad fanfɛla la Espagne kaw fɛ halisa bana min bɛ yen n'o o bɛ tali kɛ
ɲinɛw ale ni toto kɔni n'a bɛ sɔrɔ olu fɛ k'o kɔni sɔrɔla maaw fɛ sa maa minnu tun bɛ kurun dɔ kɔnɔna na kurun in a y'i sigita ka sa ka bɔ min ye Espagnekaw fɛ yen nka bi a yɛrɛ la sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛ ka jatigɛ bonya kosɛbɛ fan caman fɛ sabula maa minnu bɛ kurun kɔnɔna na ni bana in tun b'u la k'olu maa 3 kɔni fatura o la sa bato in yɛrɛ bɛ ka ɲɛsin jamana o jamana ma ne bɛ fɛ ka taa jɔ yɔrɔ yɔrɔ la olu jamanaw sirannen don ko in ɲɛ ɲɛsirige naani kɛnɛya tɔnba dun y'a jira sa k'a fɔ ko bana in tɛ yɛlɛma maa fɛ ko maaw kana miiri ka bɔ i n'a fɔ ko covid ɲɔgɔnna don kunun ko Vaticankaw fɛ yen n'o o ye papu ale sigiyɔrɔ ye dugunicinin min ka dɔgɔ ni diɲɛ dugu bɛɛ ye u y'a jira sa ko Marco Rubio n'o o ye États-Unis kaw ka secrétaire d'État ye ale sera ye kunun ko Vatican yaasa cogoya min na sa a bɛ se ka tasuma da jigin Léon 14 bonforola kuma min taara ka ɲɛsin ale ma Donald Trump fɛ o bɛ se ka ban cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na ani ka se ka ɲɔgɔn faamuya kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na halisa ko mugu dɔ kɔni cira mugu pɛrɛn belebeleba kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw olu ka gun dɔ kan n'o ye Kɛsmɛni ye u y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ka surun kosɛbɛ Detroit d'Hormuz la kunnafoni gafew ni jatalaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yɔrɔ in na olu y'a jira sa k'a muguci barika bonyana kosɛbɛ nka min ye Iran yɛrɛ wolomasiri tabaw ka kumalaselaw ye olu ko k'olu ma bɔ o ko in ale kalama halisa antivirus in hukumu kɔnɔna na sa ko ɲinini bɛ ka kɛ bisa ni ala sɔnna ma yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ye nin ko in sɔrɔ u bɛ se ka sama ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛla cogo min na o wulikajɔ n'o cɛsiri ko jɔn min na don bato kɔnɔ sa ka t'o ko kɛnɛya tigilama man ka siran bana yɛrɛ fala ye Gabriel Touré funanɲɛnin don Gabriel Touré si tun bɛ san 27 la fala ye bana k'a furakɛ k'a ban pewu a kɛra sugu sugu ye o de furakɛli senfɛ bana ye Gabriel Touré yɛrɛ minɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la o de la dɔgɔtɔrɔso in tɔgɔ dara la sabula kalanden de kun don a ma tila ka kalan na a kun nana ɲɛbila baaraw de kɛ Gabriel Touré kɔnɔna na o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso min kun don a tun bɛ tubabu ka yamaruya kɔnɔna na ni dɔgɔtɔrɔw sirannen filɛ nin ye bana furakɛli ɲɛ k'o bɛ bato kɔnɔ k'u miiri Gabriel Touré tɛ ka miiriya la a n'u yɛrɛ ka kalikan ye min ye n'o ye serment d'Hippocrate ye sɔgɔmada in na ta k'o jɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na welewelemaдаw kan ka na kɛ musolakaw n'o ye minisirikɔrɔ Sina Damba ye ale kan ka se an fɛ yan bi min ye tɔnjɛkulu minnu fana bɛ yen n'olu yɛrɛ kɛlen don ka wulikajɔ in sigi sen kan ka bɔ sifinnakaw yɔrɔ olu fana kan ka na n'ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na o welewelemadaw an na olu jaw o kumakanw olu latɛmɛ Falaye Keyita tun bɛ yan ni Ana Jara ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kɔlɔsima a k'an bɛɛ waati wɛrɛ dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wɛrɛ t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda